Sogoma foli amudi alambaga cɛ muso misɛn ani maakɔrɔ. Bamakɔ ana lamini Mali kɔnɔ. Amana ke diɲɛ fan fan kalo ka fa sɔgɔma ko radio Mali la no radio fréquence 93.8. Kunnafoni agonima sanima be di mami fɛ Yusu Kone Yusufa. Keriba Samake nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awoyi Traoré nɛgɛ kaɲa 7 ka taa bila kaɲa 8 tɛnɛ. Ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Isufa i ni sɔgɔma. Aba ni sɔgɔma an bɛ a bɛɛ fo. Awɔ. Masa Ramani ale folen kɔfɛ ale mun ye bi yira ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen na. Kosɛbɛ. An b'a f'u ye k'u ma fili. I y'a fɔ cogo min na kɛn yɛrɛ radio sabanan Isufa o de kunkan don. Bila ka fisa ni Lazare wuli ye Isufa. Ne tiɲɛ. Kunnafoni an y'ale kɛnɛ sɔrɔ. Ko bɛɛ bisimila. 93 murumuru segin o y'an sɔrɔ fiɲɛ sira ye. Siga t'a la radio fréquence 93.8 Keriba fasiri di sababu ɲɛ min d'a ma. An ɲɛ minnu ye an ka jabaraninw sanfɛ kunnafoniw na nasira an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere Keriba ninnu ye kunnafoniw ye an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni yan'an ka maa welelen bi sɔgɔmada in na association danbe kosɛbɛ ko anw danbe an nana ɲɛfɔ an ye sa Papa Danbe ni Ala sɔnna an bɛna ale bisimila danbe min don an ka jamana in kɔnɔ jamana in yɔrɔ min na bi danbew tiɲɛna Keriba an n'an don a la ka walawala limana k'u ka tatɔ sɔrɔ kɔnɔ Keriba Samake bada an bɛ dugawu k'an ka jamana in ye Maliba in Ala ka jamana in sutura Ala ka jamana in bɔ juguw bolo nin sago jugu sago Ala kana jamana in kɛ jugu sago ye dɛ Keriba ni senkɔrɔ jugu Ala k'an b'u bolo o kɔnɔla Maliba kɔnɔ jugu Ala k'an bɔ o juguw bolo jugu kɔkantaw Ala k'an sama k'a b'u bolo Ala a ko k'a ka Alaya kama sutura belefani a ka cɛ an ka jamana ba in kan a ka cidenba alayhi salatu wa salam ale li horoma na barika Keriba Ala ka hinɛ an ka jamana in na Ala kana jamana in to jugu bolo Ala kana jamana in kɛ jugu sago ye ba Awoyi Traoré i bi fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bi taa kana Keriba Samake Isufa Kone fasiri di sɛbɛ n bɛ n bolo bin n bolo ɲɛfɔlɔ bi sɔgɔmada in na an ko a ma la lettre du peuple a ka bi sɔgɔmada in na bɔli fasiri sɛbɛnba Musa Kone Kone a ko an ka taa primature la an ka taa primature kɔnɔ jɔn de bɛ yen bi Choguel Kugala Mayiga Keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ko min ye Choguel Kugala Mayiga ye a ko a bɔra ayiwa ka jamana ni ka a feere dasɔgɔnna ko ye Keriba Samake a ko a ye tali min kɛ i ka dɔn ɲɛma ka taa ayiwa jamana a kunkan ko fɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko a ka fɔli ko a diyara maliyɛn fan caman ye ko ye Keriba Samake a ko a taara kuma minnu fɔ a ko kuma minnu n'a bɛ fɔ duguma yan nɔ k'a taara o de fɔ kɛnɛma a ko mɛ a bi sɔɔni da kan bɔ yen ko a fɔbaga tɛ ale ye a fɔbaga k'o tɛ Choguel Kugala Mayiga ye a fɔbaga ye jɔn ye président Assimi Goïta a ko ni Assimi n'ale tun ye nin fɔ maliyɛnw tɛ ale dɔn ayiwa a bolo tɛ fɛn jugu la ayiwa Keriba Samake a ko a tun bɛ kuma ye kuma min ni a nafa bɛ bonya kosɛbɛ koyi diɲɛma kan i n'a fɔ Thomas Sankara y'a fɔ cogo min Keriba a ko a tun bɛ to maaw kɔnɔ a bɛ to histoire la a ko min ye Choguel Kugala Mayiga ye ko a kɔni y'a fɔ ayiwa a ye fɛn fɔ fɛn minnu ni maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na ko bi ayiwa bɛɛ lajɛlen b'a gulugulu kuma fɔla dugu ma koyi a kuma diyara maaw ye a ko mɛ ko kuma in k'a tɛ sira sɔrɔ koyi sabula a bɔra cɛba min da n'o ye Choguel Kugala Mayiga ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko Choguel Kugala Mayiga a y'i wara fani don a ka fani minnu sanfɛ a ko faniw k'u ma ko ka jɛ koyi a ko n'i y'a lajɛ koyi Choguel Kugala Mayiga a ko an ka kɔsegin bolo da dɔɔni koyi n'o bɛ 1991 fɔ san 1000 san 991 a ko Choguel Kugala Mayiga a ko a ye wulikajɔw kɛ yan koyi min ye ayiwa démocratie ye Keriba Samake k'a kɛlɛ koyi a y'a kɛlɛ ni mun ye o de ye
ka do ka fɔ Musa Traoré awa ko to fanga la a ye kɔkɔrɔmadenw ɲɛsin o ma yan kosɛbɛ koyi Keriba a ko o man ɲa Général Musa ale walankatala koyi a ka fanga tiɲɛna Choguel Kokola Maïga a ko démocratie o mouvement min nana a ko a y'a ye cogoya si t'a la koyi a f'i k'i fara ninnu kan fara nkan kɛr'o la Choguel Kokola Maïga a y'i ɲɛsin yɔrɔ min na a ko de IDD koyi olu ko k'i ti don yan IDD ma kɔni k'i ti don yan kosɛbɛ ni Musa tɛ ɲɔgɔn fɛ wa taa n'a ye halisa Musa binna bi i ti don yan dɛ Keriba Samake a ko o man ɲa min kɛ min ye Choguel Kokola Maïga ye a yɛrɛ ka parti Keriba k'a ye o sankɔrɔ ta koyi o de MPP ye a ma sira sɔrɔ a bolo f'an bɛ yɔrɔ min na ko bi Choguel Kokola Maïga a ko maa o maa n'a tɛmɛna fanga la a Choguel a ka dɛmɛ sera olu ma koyi an y'a ye yan nɔ min ye ATT Keriba fanga sɔrɔla cogo min na a ko Choguel Kokola Maïga a farala ATT kan koyi ni janfa don Mali ko in na a ko min ye Choguel ye ko a ye janfa kɛ koyi sabula n'i ye URD banna la a ko a ka emblème fɔlɔ a ko tun ye waraba de ye koyi waraba n'o bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Musa Jaramayana n'o bɛ UDPM ko fɔ Keriba o bankɛra la maliyɛnw kana ɲinɛ o kɔ dɛ a ko hakililajigi don min ye Choguel Kokola Maïga ye Keriba Samake a ko wulikajɔw kɛra nɔfɛ waati min n'o de i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Elhaji Ibrahima Keita ka fanga kɔnɔ Keriba k'a y'o fana kɔkɔrɔma don koyi Choguel k'a ye kuma caman fɔ Laji ka fanga kɔnɔ Laji wa Laji n'i tɛ Laji fɛ i b'i k'a fɛ koyi n'i t'i k'a fɛ i b'i k'a fɛ jamana in a bɔcogo bɛ Laji de bolo k'o kɛra ala ma mɛn kosɛbɛ Laji jumɛn ko don Ibrahima Boubacar Keita i bɛ ka Keriba maliyɛnw kana ɲinɛ o kɔ dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fasili sɛbɛn ko ten fasili sɛbɛn ba Musa Kone a ko min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ premier ministre ye bi n'ale bɛ ayiwa a ka daga kɔnɔ Keriba ko kuma minnu bɔra da ko tile kɔni bɔra ten awɔ tile ko tile bɔra yen ten sinon ko nafa si t'a kuma la awɔ a fɔbaga tɛ kosɛbɛ Keriba Samake fasili sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ premier ministre kofɔ t'a ɲɛ Keriba ko kuma minnu bɔra da a ko kuma nafamaw don koyi mais ni kuma kun bɔra a bɔyɔrɔ la a bɔyɔrɔ ye jumɛn Asimi Goita n'ale tun y'a fɔ ko nafa tun bɛ don kuma in na kuma fɔra mɔgɔ min bolo Keriba ko caman b'ale kɔ Keriba Samake fasili ko a ko min ye Choguel Kokola Maïga bi jamana premier ministre Keriba ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko affaire nɔgɔlenw caman awa k'olu bɛ ayiwa Choguel casserole sale ko caman bɛ Choguel Kokola nɔfɛ koyi financièrement tɛ nafolo ko bunakun yan wa Keriba a ko a dɔw yɛrɛ kɛra a ma mɛn kosɛbɛ koyi a ko bi fɛn min i ka dɔn k'a fɔ Golo Masile Tabaw minnu nana fanga dankari Elhaji Ibrahima Boubacar Keita ka fanga la Keriba Samake o y'a sɔrɔ Choguel Kokola Maïga a gɛngɛnna fan bɛɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a ka parti ma ɲɛ sɔrɔ a ko bi minnu nana fanga gɛn Keriba Samake o y'a sɔrɔ sa min ye Choguel Kokola Maïga ye a kɛlen don k'a yɛrɛ kɛ kumalasela ye kumalasela min n'o ye M5 RP kumalasela ye koyi jɔn y'a nommé ɲininkali tɔ min jɔn y'a bila la Keriba min ye an ka Golo Masile Tabaw ye bi minnu ye Elhaji ka fanga dafiri Keriba k'u y'u bolo ɲɛsin M5 RP de ma koyi ni ka ayiwa premier ministre ka ta ka cɛngu olu la premier ministre dira o ma min kɛ o y'a sɔrɔ ayiwa kumalasela min bɛ yen n'o ye Choguel Kokola Maïga ye ça c'est les dommages collatéraux o nana ale kɛ premier ministre ye Keriba m'o fɔ adamaden ni y'a mɛn i ka farin i jigi de ka farin a jigi de ka farin bi n'o ye Asimi Goita min bɛ fanga la n'i jigi ka farin i bɛ fɛn fɔ min bɛ bɔ i jigi da i kuma in faamuya a bɛ fɛn fɛn fɔla nin surasiw de kan ka nin fɔ Asimi Goita n'a nɔfɛ mɔgɔw de kan ka nin fɔ wa olu ka kuma labɛnnen de don a bɛ don ale da k'a fɔ kuma in jɛlen don koyi Keriba Samake fasili sɛbɛn ko a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko n'i y'a lajɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ Choguel Kokola Maïga a n'a ka gouvernement Keriba k'u bɛ baara min na Keriba k'u kana ɲinɛ abadan koyi k'a fɔ waatiw tɛmɛna Mali in kɔnɔ yan ko u ye fanga kɛ yɔrɔ caman na koyi o fangaw kɔnɔna la yala u sera ka ayiwa i dabila ninnu na wa u sera ka ninnu fɔ wa ou bien nin waati ninnu na ninnu tun tɛ jamana in réalité wa ninnu tun tɛ yen wa u tun bɛ yen
a fɛn fɔ de ko kura tɛ o kosɛbɛ mais ka to fanga min tɛmɛna mun n'a ma fɔ o waati o kɔni laɲini b'o de kan bi kosɛbɛ Kelema Sɔmake Isufa a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Sogɛli Kukura Mayiga awa a ye waleya min fɔ nin ye Keleba min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ jamana martyrs ye Keleba ko ɲinɛ kɛra olu kɔ bi awa martyrs kura sɔrɔ olu la koyi martyrs o ye jamana maaw ye maa minnu n'u sara jamana ko in na koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ 91 ye a ko o martyrs bi k'olu bɛɛ remplacé len don koyi martyrs kura sɔrɔla jamanaw la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ 10 11 12 juin awa i ka dɔn k'a fɔ san 2000 ani san 20 in koyi a ko bi olu de jamana martyrs kuraw ye olu fana kana janfa dɛ ɲininkali tɔmi yala janfa na da olu fana kan wa Fasili an y'a sama ni ka bɔ lettre du peuple kɔnɔ a ka bɔli Musa Kole an ka foli b'a ye an k'i ta Isufa indépendant ale ka bi bɔlen bɛ n bolo kɔrɔ a ko ɲɛ bɛ an ka chemin de fer a Monturuba o ja bɛ indépendant kan bi ko ye ka yira k'a fɔ ko min ye ko jigiya ye ko jigiya b'a fɛ ka sɔrɔ an ka terrain ko la walasa u bɛ se ka voyage daminɛ tagani ka segin Bamako Kaye Bamako a ka ja Bamako Sénégal Bamako ni Fasiri sɛbɛnbaga ale tɔgɔ de ye ko Musa Bilali Sidibe a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana marala o jamana marala Mali in kɔnɔ ni o sera ka terrain ko in ka sigi ba la a ka baara daminɛ ko Isufa ko Maliens bɛ dugawu kɛ o ɲɛmɔgɔ sina ye dɛ o ye tiɲɛ ye o ɲɛmɔgɔ an kɔni an mɛnna o ko dala yan sa Ibrahim Bokar Keita ale y'a tile kɛ yan caman fɔra an ɲɛna nkalon tigɛra nɛgɛkɔrɔw taara pɛntiri mɔgɔw bilara ka taa jamana wɛrɛw la ka na nkalon tigɛ an ye yan Isufa n'a ma fɛn ye an b'a fɔ ko nkalon dɔ kɛ o ye tiɲɛ a ko ninnu filɛ nin ye nkalon tigɛra kɔnɔdimi tɛ an ye Mali drapeau ye terrain kan kosɛbɛ Johannesburg Afrique du Sud a ye kɔ tigɛ wa ayi ala ma kɔ tigɛ kosɛbɛ Fasiri a dibaga ye nin kɔni fɔ dɛ k'i sara Masa Ramani na k'i sara an ka ɲɛmɔgɔw la ka delili kɛ ko ni maa min kɔni kɛra sababu ye ka terrain ko ka kuma la wuli a ka se ka sira sɔrɔ a ko dubabu b'i ye koyi ko ka sababu kɛ nin ye kunnafoni kuraw ye ka yira k'a fɔ ko baaraw k'u bɛna daminɛ terrainw ka tagani ka segin k'a bɛna daminɛ ko n'o tɛ ko an san 3 filɛ nin ye a tun fɔra ko a bɛna daminɛ ko ni kunnafoni bɔra tuguni olu tɛ sigi dɛ u ye wulikajɔw kɛ ka taa ɲininkaliw kɛ Kaye kɔnɔnaw la ani Bamako kɔnɔnaw la koyi u sera an balaka dɔw ma minnu sigilen don k'u ɲɛsin Kaye yɛrɛ gare yɛrɛ ma ye ka sababu kɛ ko olu ka jago walasa olu na se ka o daminɛ kura ye koyi ka sababu kɛ terrainw ka tagani ka segin Isufa a ka ɲi jamana in yɛrɛ ma ka sababu kɛ n'i ye Sénégal yɛrɛ jateminɛ Fasiri sɛbɛnbaga y'a fɔ cogo min na an ka minɛnw tali a daminɛna Sénégal de la koyi n'a fɔra ko terrain de bɛna ni minɛn fanba ye yɔrɔnin kelen nɔgɔya Maliba in kɔnɔ o ka jɔ Isufa kɔlɔlɔ min don a ka jugu Mali yɛrɛ ka mara ma Mali sɛgɛnnen don koyi nka nin bolofara dɔw bɛ yen ni ninnu wulilen don Mali bɛ lafiya jamana sɛgɛnna o kɔrɔ de ko nafoloko de bɛ yen nka min ye nafoloko ye a bɔ ka don fasoba in kɔnɔ a bakoloma dɔ tun ye terrain ko in ye koyi maa caman ye ɲininkaliw kɛ u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko u y'a kuma mɛn an k'a kɛ Ala kana kɛ mɛnni dɔrɔn ye Ala ka nin lawaleya sen ka sababu kɛ an bɛɛ na lafiya ko ye ko terrain ka se ka mɔgɔw famana ma n'i ye terrain baarakɛlaw yɛrɛ lajɛ sisan n'olu bɛ wele ko cheminots a caman kɛra damubɔlaw ye u bɛ damubɔ la ten su ani tile dɔw yɛrɛ taara baara suguya wɛrɛw jagoya kalan Fasiri y'a fɔ cogo min na ni i y'a jateminɛ caman bɛ yen olu ka baara tiɲɛna fo ka taa olu yɛrɛ se sa u si kɔrɔbayara o dun y'a fɔ cogo min na ko n'i ye nin baara kura kunnafoni jateminɛ ko Mayina ko wagon dɔw jɔlen bɛ yen ko olu dɔw yɛrɛ tiɲɛnen don ka ban dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ se ka labɛn k'u kɔni y'a mɛn ko mansin wɛrɛ bɛ yen k'olu labɛnnen don k'olu bɛ se ka baara kɛ n'i nana Bamako yan Korofina fɛnɛ ko mansin dɔw fɛnɛ bɛ yen ko olu fɛnɛ ka ɲi ka ban ko labɛn kɔni olu bɛ ka sabati walasa terrain ko a bɛ se ka kuraya n'o a kurayara sisan an bɛna ye fiɲɛ bɔda min don Maliba in bolo ka sababu kɛ a jɔdaba bɛ Mali ka sɔrɔ la ko Fasiri an dɛn kuran damadɔ an y'ale bɔ indépendant ka bi bɔlen kɔnɔ Musa Bilali Sidibe ale ka laseli don Isufa babu ɲala Keriba Isufa ale bi an bɛ to Fasiri di sɛbɛn n'an k'a ma la lettre du peuple an bɛ to a kɔnɔ Fasiri sɛbɛnba Jean Goita
goita a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Mali kura ye keriba ko a nacogo ko a sen ka suma koyi sabula a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ an ka ekɔliko bunakun kan ekɔlita ani dɔgɔkun 3 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ko a ko bi de min ye Mali kura minisiri kura ye keriba olu bɛ wuli ka jɔ bolo da awa i ka dɔn k'a fɔ rentrée scolaire min ye i ka dɔn k'a fɔ 2021-2022 keriba ko i ka dɔn k'a fɔ a ko a bɛ gɛlɛya koyi ko yala ɲininkali tɔmi yala o wuli wulutuma la wa o wuli kuma dɔn keriba o ka fisa n cɛ ka di ye koyi keriba Samake a ko min ye madame Sidibe Dedewu ye keriba ko a ka wuli ka jɔ bi madame Sidibe Dedewu Usumani keriba ko a na kɛ ayiwa baara tɔ ka jɛ ye dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye école karamɔgɔw ye n'a bɛ f'o ma ko syndicat de l'éducation nationale signataire de l'accord du 15 octobre 2016 keriba k'u ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ école bila examenw an'u ka notiw keriba hali sini u m'a di koyi a b'u bolo ye awa min ye examenw ye u y'a bɛɛ lajɛlen boycotté min ye i ka dɔn k'a fɔ Mali kura gouvernement kura a n'a ministre kura u kɔni y'u débrouillé o examenw kɛra defuw kɛra baguw kɛra awa i ka dɔn k'a fɔ examen na bi kɛ a kɔni kɛra mais a kɛra i ka dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛkumu kan koyi sabula ayiwa i ka dɔn k'a fɔ olu ka baara bɛna k'a la keriba examen kɛra ni maa minnu ye yala olu na se ka san kura ayiwa ko ta kɛ wa ka école karamɔgɔw to keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ministre kura ye Mali kura ministre kura keriba ko a y'a kandi koyi min ye ayiwa école karamɔgɔw ye k'u wele sigi la sigi min n'ale kɛra ayiwa i ka dɔn k'a fɔ octobre kalo tile 11 san 2021 a ko seli keriba Samake a ko hali sini i ka dɔn k'a fɔ les signataires les syndicats signataires du 15 octobre 2016 keriba Samake k'u b'u kumakan kelen kan koyi i ka dɔn a tɔgɔ ye di article 39 ou rien keriba Samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye ministre ye madame Sidibe Usumani Dedewu keriba Samake ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ école ye an denw don koyi an dɔgɔninw a n'an mɔdenw keriba olu ka sini ɲɛsigi bɛɛ k'i ɲɛsin o ma keriba k'o fɔ kuma tɛ nin ye koyi keriba Samake n'i y'a ta k'a lajɛ minnu ye examenw labɛn école karamɔgɔw kɔ olu bɛ min yala olu na se ka école tɔ continuer wa o kɔni keriba école karamɔgɔw ko a ko madame Dedewu e y'a fɔ ko ayiwa examen tɛmɛnenw école bila tɛmɛnenw ko baara bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana in kɔnɔ baara bɛɛ lajɛlen kɛra aw ka satisfaction kɔnɔ a kɛra a ka d'aw ye cogo min keriba ko o kuma la article i ka ɲininkali fɔlɔ in anw sen t'o la koyi n'a ɲɛna a b'aw ni population cɛ n'a ma ɲa a b'aw ni population cɛ sabula anw ma baara k'a la anw ma examen kɛ an ma defu kɛ an ma baki kɛ ko n'a a ɲalen don aw bolo an ka taa fɛ an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn koyi i ka dɔn k'a fɔ min ye école ta nata ye n'i bɛ ka jɛnsɛn fan bɛɛ ko 1er novembre